ne ye Madame Kansa Dicko Kansa ye ne bɛ unité JIR la yan nɔ fɛn o fɛn ye kunnafoni dili ye JIR kan ani fɛn o fɛn ye clé ye comité local de l'eau jɛkulu dɔw de don minnu sigira babuluw fɛ pour que ka babuluw lakana ani fɛn o fɛn ye jiko ye jiko gɛlɛya ye min bɛ se k'u ta ka bɔ an ka sigida mɔgɔw kan ne de b'o fana baara la bi ɲɔgɔn ye tun tɛ fɛn wɛrɛ kan an y'a jateminɛ k'a fɔ clé minnu sigira gɛlɛya caman de bɛ clé ninnu ka baaraw kan fangaba t'u la u ka baara kɔnɔna na degun b'u ka wariko ni fɛn caman kɔnɔna na o sababuya la an ka unité JIR y'a lajɛ ka yɛrɛ ye baarakɛla dɔ ta n'a bɛ fɔ a ma consultant pour que u ka se ka hakili jagabɔ kɛ ka jateminɛ kɛ an bɛ se ka waleya jumɛnw de ta an bɛ se ka sira jumɛnw de ta pour que o siraw bɛ se ka kɛ sababu ye clé yɛrɛ ka se ka fangaba sɔrɔ comité local de l'eau ka se ka fangaba sɔrɔ a ka baara la a kana degunba sɔrɔ fɛn o fɛn ye ji yɛrɛ lakanani ji tɔpɔtɔli ani baara minnu bɛ se ka kɛ pour que ka jiko yɛrɛ taa ɲɛ an ka jamana kɔnɔ fɛn min bɛ se k'o lawaleya ka ɲɛ ka sɔrɔ a ma kɛ degun y'u ma u welela ka baara in kalifa u la u ka se ka baara gafe dilan gafe min bɛ se ka siraw bɔ sira minnu bɛ se ka kɛ clé ninnu yɛrɛ taabolo nafaɲɛ taabolo sira ɲumanw ye ka se ka fangaba d'u ma u ka baara la consultant ninnu nana o baara de kɔnɔna na gafe parce que n'i k'i bɛ gafe dilan i tɛ se ka gafe dilan i kunfɛ i bɛ na i ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ a fɛnw kan i n'olu bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya aw bɛ hakili falen falen kɛ o sababuya de bɛ se k'a to e yɛrɛ bɛ hakilina caman sɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ yen tɔɔrɔ minnu bɛ yen degun minnu bɛ yen ani sira minnu bɛ yen nɔ n'olu yɛrɛ kɛn bɛ ka sira ɲuman minnu ta pour que clé bɛ se ka baara in kɛ ka ɲɛ i n'olu mana ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o de bɛ se ka nafa hakilila ɲumanw di e fana ma pour que e ka se ka i ka gafe in bɔ n'o ye rapport ye o kɔnɔna de la bi ɲɔgɔn ye de tun bɛ an ye ONG min ta k'a bila cléw yɛrɛ dɛmɛni na u ka baara kɔnɔna na bi ɲɔgɔn ye tun bɛ consultant o ni ONG de ni ɲɔgɔn cɛ maintenant u ka kumaw bolila minnu kan ONG de b'u ɲininka fɛn caman na u bɛ baara kɛla cogo min na bi degun jumɛn bɛ baara ninnu na olu yɛrɛ ka jateminɛ na degun jumɛn bɛ cléw ka u ka baaraw kɔnɔna na u hakilina fana na fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn bɛ se ka lawaleya sini ma sinikɛnɛ pour que clé ninnu ka baara bɛ se ka taa ɲɛ u ka se ka sinsin bere sɔrɔ kosɛbɛ u ka baara kɔnɔna na yala u ka baara in bɛ se ka fanga sɔrɔ u sigida la bi ɲɔgɔn ye tun b'o de kan ɲɔgɔn ye la u ye hakili falen caman kɛ u ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye kuma in kɔnɔna na u tilala ka boloda k'a fɔ u ti kuma in danni ma u bɛ se ka telefɔni fɛ wala an ka subahana machine ninnu n'a bɛ f'o ma ko email u bɛ se ka messagew ci ɲɔgɔn ma pour que ka se ka baara in tɔ lasinsin u kɔni y'a ɲini G-Force mɔgɔw fɛ u ka hakilina dɔnnen kɔfɛ u ko hakilila jagabɔ kɛ u yɛrɛ hakilina na bi na an bɛ yɔrɔ min an bɛ se ka waleya jumɛnw ta pour que cléw bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ u ka baara la u ka hakili jagabɔ k'o kan n'a y'a sɔrɔ baara in ni baara in kalifalen t'u la olu yɛrɛ de bilalen bɛ baara in na hydraulique nɔ na yala u bɛ se ka mun ni mun de kɛ u bɛ se ka mun ni waleya jumɛn sigi sen kan pour que cléw ka baara bɛ se ka sira sɔrɔ u bɛ se ka se baɲuman kɛ jɛkulu jumɛn ma ou bien u bɛ se ka se an dɛmɛbaga jɛkulu jumɛn ma n'a bɛ fɔ partenaire financier u bɛ se ka se olu jumɛn ma pour que olu bɛ se k'u dɛmɛ u ka baara in kɔnɔna na ministère fana fanfɛla la u bɛ se ka sira jumɛnw de taama ministère ka côté la u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya jumɛn kɛ ministère fɛ pour que cléw ka baara a bɛ se ka yakubaya jamana in kɔnɔna na degun kana k'a la yani nin kɔni baara in bɛɛ n'i y'a ye nin fɛn o fɛn min bɛ kɛ parce que agence de tɛ yen fɔlɔ nin bɛɛ bɛ kan ka kɛ de yala cléw bɛ se ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo yani an ka agence ka sigi sen kan bi baara yɛrɛ fanba tun bɛ o de kan hakɛto bɛ nin ka sala